OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. Ce JT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Anti Actuel Media sugandi la walasa ka okuna funia au bisimla ko dogo kibaru kenaka bagruba munu bambulo lu de fleni anga bi dogo kibaru kono amena kuma lenalika na le bololo siraye mumbe labarani kuma kan doroye anga todun kauna o kofe amena kuma depression ga no ye dusukashi banada mai ale kacha ko sebe ni watina wa kololo chama ni bala aw bisimila ko kura ka dogo kun kibaru keneka ina fanya fa ye bagruba wala chugumna lenali ale bololo siray mu sigira senga malien de nofe samba flantan woro watula ni bololo siray be labarani kuma kan dorani anga todun kauna abe soro jien kono jamana kemenyo ango kono nana wa bololo siram do bebe se ga barakene ikala na wal may makala Abdoulaye Maiga ale be nyefoli kan ni doye parti ni senekeladi lenali ye bololo fen doye min b'a to kumakaw be cari an yɛrɛ ka kan na a bilala sen kan walasa ka bɔlɔlɔ sira nɔgɔya maa minnu ma kalama o fana ka se k'u mago ɲɛnabɔ n'a ye i n'a fɔ bɔlɔlɔ sira tɔw k'a sɔrɔ a ma kɛ ni mɔgɔ ka dɛmɛ ye o de y'a to maa min y'a dilan a ye an ka kanw sugandi k'a don a kɔnɔ lenali bilala sen kan cogo jumɛn na ni aw hakili b'a la san damadɔ tɛmɛlen san 2014 o fɛn dɔ tun bɛ yen nɔ ko Viber mɔgɔ caman tun bɛ weleliw ni k'a la ani ka kumakanw bila a kɔnɔ ne tun y'a ɲini k'a fɔ n bɛna o ɲɔgɔn dɔ dilan Mali ye mun na parce que olu fɛn ninnu bɛɛ a caman bɛ dilan kɔ kan de a dilanna mɔgɔ wɛrɛw fɛ jamana wɛrɛw fɛ réseau minnu b'olu bolo bɔlɔlɔ minnu b'olu bolo olu bɛ cogoya wɛrɛw la donc walasa a ka ɲɛ ka bɛn anw yɛrɛw ma donc an y'a essayer k'an b'o ɲɔgɔnna de dilan ka kɛ ni bɔlɔlɔ sira in danfara ye ani tɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Dirisa Kulubali n'ale ye feerekɛla ye ale y'a sugandi ka yɛlɛ lenali sanfɛ wa a ma nimisa fana lenali nafa sera ne ma lenali sababu la ne donna sabu min do vocal de do n'o ye mɛnkan ye o kɔrɔ hali ni mɔgɔ man kalan e bɛ se k'a labaara mɔgɔ bɛ se k'i kumakan faamu ne dɔnn'o yɛrɛ la fɔlɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o sababu la ne yɛrɛ dɔnna bon o y'a nafa dɔ fɔlɔ kun min kɔni ye ne don a la n'i ma kalan i bɛ se k'i ka fɛnw bɛɛ publier k'a fɛ diɲɛ bɛɛ b'a sɔrɔ a gulonnen tɛ sɛbɛnni na kuma dɔw la sɛbɛnniw b'a la i bɛ se ka sɛbɛnni kɛ mais i ka fɛn caman i bɛ se k'a latɛmɛ i kumakan na mɔgɔ b'i kumakan mɛn ka nafa sɔrɔ a kɛra i ka jagofɛn ye o a kɛra fɛn o fɛn ye k'a sɔrɔ diyagoya tɛ fɛ ka sɛbɛnni de don a kɔrɔ o yɛrɛ y'a nafa belebele dɔ ye. anw ta k'a bɛna daminɛ i bɛ ka mun kɛ o bɛ ɲɛ f'i ye i ka to don kan na o t'a si la. Filanan ni ne bɛ se ka kuma ne ye n ka fɛn bila n bɛ fɛ ni n bɛ fɛ k'a fɔ filakan de la n bɛ se k'a fɔ filakanmɛlaw k'a faamu n bɛ se k'a fɔ donc kan fɛn fɛn b'a la n bɛ se k'o mɔgɔw cibler u k'a faamu ka kunnafoni ɲuman d'u ma ka kalan d'u ma ka fɛn caman bɛ yen nɔ min bɛ se k'o lasɔrɔ k'o d'u ma o tɛ réseau si la bi et puis ka d'a kan k'a fɔ n'i ye an ye fɛn min kɛ ka ja ta ka kumakan k'a kan o tɛ réseau si la bi bi na et puis ka taga hakilinadi kɛ n'o ye commentaire ye k'o kɛ i ka kan na o tɛ mɔgɔ si ta la wa fɛnɛ ala bɛ se ka kɛ ne b'e wele e b'a ta a bɛ n'i bila an fɛ yen. lenali kɔnɔfɛnw faamuyali joona ani a don kɔnɔ nɔgɔya y'a to Dirisa Kulubali ye wele bila maaw ma u ka yɛlɛ bɔlɔlɔ sira in kan. Cika min kɔni bɛ ne bolo k'a las'u ma a tɛ minnu kunna u k'a lajɛ k'a sigi u kunna n'u y'a sigi u kunna don o don u bɛ n'a dɔn parce que réseau tɔ ninnu bɛ yen olu bɛ kɛ komi i bɛ photo de filɛ mais ni e kalannen tɛ dun e ta bɛ k'a la photo filɛ de ye. nin dun hali n'i ma kalan i b'i ka kumakanw bila ka taa a bɛ lamɛn mɔgɔ wɛrɛw fana b'u ka kumakanw bila ka na a bɛ lamɛn ni mɔgɔ kɔni sɔmin'a la don o don ayi i tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ale kɔ. tiɲɛ na mun na mɔgɔw tɛ bɔlɔlɔ utiliser caman kilancɛ ko an t'a utiliser parce que an ma kalan an t'a faamu ani fɛn min b'a kɔnɔ o t'anw ɲɛ sira la an ta in b'a da to di i ka se ka
o bɛɛ kɛ. Lenali bilali sen kan a ye sefa wari miliyɔn 60 de bɔ Mamadu Guro Sidibe kun. An bɛ don min na i ko bi a bɛ maa 150 ɲɔgɔn kun ani jamana 118 diɲɛ kɔnɔ. A dilanna an farafinw de kama wa an ka kan k'a don ba la i n'a fɔ bɔlɔlɔsira tɔw. Hali ni a tɛ se ka baara kɛ subahana mansin na fɔlɔ don nataw la a kura bɛna bɔ jɛkulu bɛ se ka sigi min kan ani statut bɛ se ka bila. An ka faba falen no sira b'an ka feerelaw la u bɛ sɔrɔ ka caya an ka gidɔrɔnbadaw la ani waati la waati min na bolimafɛnw feere kelen don. Fatumata Sisuku ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye ni feerekɛla ninnu kan. Feerekɛla feere ye baara ye min ni mɔgɔ caman b'a kɛ. Feerekɛla ninnu bɛ tile kuru bɛɛ kɛ bolimafɛnw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ kɔlɔlɔ caman b'a la. Musa Jarabe nin baara in na a bɛ san 3 bɔ. Degun b'a la comme degun t'a la quoi. Ala barika an kɔni bɛ bi kɔni vraiment an bɛ Ala tanu foyi t'an na. An bɛ k'an défense quand même. Sirala feere a ka wusa a ma wusa. O sirala fɛ n'i y'a mɛn a ka wusa ni delengaya ye quoi. A ka wusa ni mɔgɔ tɔɔrɔ ye quoi. An kɔni b'a la bi kɔni o la kɔni. Feerefɛnw ka ca nka Abdoulaye Sangare y'a laɲini ka dumuni kɛ tabali fitininw de feere. N'olu sɔngɔ b'a daminɛ 1200 ka taa 1400 na. Ne ka baara tabali feere ne ta a bɛ san 3 ɲɔgɔn na bɔ. Bi b'a daminɛ 1400 ni 1200. Nafa caman bɛ tabali feere na dɛ. Non marché ka kusa sisan. Jaje Haidara ka fɔ la mɔgɔ man ka dan baara kelen na. N'ale yɛrɛ bɛ nin baara in na a bɛ san 1 bɔ kuma o kuma a bɛ na ni feerefɛn kuraw ye. Bon san o san ne bɛ nin kɛ bon ne bɛ nin kɛ ɲinɛ an san kelen ani kalo 6 de ni an donn'o de la an tɛ business kelen kɛ ni min wagati bɛ yen nɔ an b'o de feere quoi i ma bon ni moment kɔni ni moment ye samiya wagati ninnu de ye quoi circulation bon an b'olu de feere samiya wagati ninnu na ni san nana ni san jɔra de vraiment ni wagati ninnu na a bɛ marché mais moment dɔw la kuma dɔw la a bɛ marché kosɛbɛ wa wuladafɛla ninnu na quoi bon ni bon an perdi 800. Musa Jara ka fɔ la basi foyi tɛ u ni polisiw cɛ sisan hali n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ polisiw tun b'u sɛgɛn kosɛbɛ. Sisan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la polisiw ma u t'an sɛgɛn ka caya n'o tɛ fɔlɔ u tun b'an sɛgɛn dɛ mais sisan u t'an sɛgɛn tiɲɛ yɛrɛ la marché samiya in na dɔɔni dɔɔni don an bɛ parapluie kan ka feere. Siradala feere ma nɔgɔn hali ni o y'a sɔrɔ wari bɛ sɔrɔ a la nka baara don min b'a to mɔgɔw bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ cogo min. A bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ se dɔw kun kelen don ka ɲangini wale min ta kan ka jamana sɛgɛrɛ olu wulila nka o bɛɛ n'a ta gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ. Fatumata Darame ale bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ. Ɲangiri wale mun tutara kan ka jamana sɛgɛrɛ kalo damanani o wulili kɔfɛ malidenw tun nisɔndiyalen don kosɛbɛ. Ka d'a kan caman bolo k'o tun bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ gɛlɛyaw la nka o n'a ta o ta fɛn bɛɛ sɔngɔ gɛlɛyalen don bibi in na. Bon ne kɔni b'a ne ye faamuyali mun y'a la dɔrɔn toujours surtout précisément sukoroko la. État a décidé k'a fɔ an ye k'an ka an détaillé an ka feere na mais souvent n'an taara sukoro yɛrɛ ta dabanani na an bɛ taa sɔrɔ sukoro mɔntenen don imagine a fɔra k'an ka feere 120 an yɛrɛ bɛ taa sɔrɔ 6000 ani 700 6000 ani 800 o bɛ se ka feere 120 cogo di a girinna ne yɛrɛ kunkolo ma parce que a bɛ se ka faamu ni fɛn dɔ gɛlɛyara dɔrɔmɛ 2 dɔrɔmɛ 3 ou bien dɔrɔmɛ 5 o bɛ fara kan mais un coup ka dɔrɔmɛ 10 yɛlɛ a bɛɛ kan. Donc, à Manokon. Malin, comme précisément Malin, n'a vraiment sans bis, ça va mourir, ou est temps faire un coup. À Bé, on ira faire, non, on produit, monsieur Bom. Yusu Kamisoya ira k'a fɔ ko baloko gɛlɛya sababu ma bɔ ɲangiri in na. Bon, Amarko wulila dɔ bɛ ka fara balo sɔngɔ kan. C'est-à-dire balo gɛlɛyali Amarko tɛ quoi. Amarko jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a la. Par exemple, n'i y'a jateminɛ samiya tɛmɛnen samiya yɛrɛ de ma ɲɛ. Yɔrɔ dɔw ma se ka sɛnɛ kɛ. Bon, kɛlɛ nin ye yɔrɔ dɔw bali sɛnɛ la. Et puis ji fana ma laban. Donc o bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la. Bon yanni samiya ma ɲɛ dɔrɔn balo bɛ gɛlɛya o ye diyagoya ye quoi. Dɔw ka jateminɛ na jamana gɛlɛya sababu bɔra lakanabaliya la. Amariko don Amariko tɛ o gɛlɛya kun bɛ yen nɔ hali ni Amariko kun ma wuli a wulila o gɛlɛya bɛ yen nɔ parce que fɛn in bɛɛ minɛnw bɛɛ daw gɛlɛyalen don mɔgɔw min y'a filɛ Amariko tɛ quoi donc kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ o de bɛ ka minɛnw bɛɛ da gɛlɛya mais donc bon an kun bɛ tɔnɔ sɔrɔ minɛn na mais sisan an kun bɛ mɔgɔ sɔrɔ fɛn fɛn an bɛ duuru de sɔrɔ a bɛɛ la donc minɛnw bɛɛ ka gɛlɛn franchement minɛnw ka gɛlɛn vraiment tulu gɛlɛyala i n'a fɔ manjiniw bɛɛ gɛlɛyara sɛni ninnu bɛ feere duuru mais sisan olu dɔw bɛ feere 720 tablette fana ye 720 mais a bɔ tulu yɛrɛ an kun bɛ tulu litiri feere 260 240 240 240 mais sisan tulu yɛrɛ litiri bɛ fɔ 300 280.
feere ni ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana sɔrɔko la gɛlɛyalen no a bɛ wagati jan bɔ wa a kɛra sababu ye ka feerekɛlaw ka sɔrɔw dɔgɔya jamanadenw kɔni bɛ welewele kan kɛ ka lase jamana marabagaw ma walasa caman bɛ se ka bɔ fɛnw sɔngɔna cogo min na ina fa kun y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogo min na dusukasi bananama n'a bɛ fɔ ale ma ko dépression ale ye bana min bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛrɛfaga ko jigin hadamaden kɔnɔ wa a bɛ nafa bɔ diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ la i ɲɛkɔrɔ walasa ka faamuyali sɔrɔ nin bana in kan Aminata Igirɛ Kulubali ale wulila ka se Bakari Magalu ma n'ale ye kunkololabana furakɛlibaga ye an ka jan ka ɲɛmada ka sɔrɔlenw fɛ komi yɛrɛ y'a fɔ cogo min na dusukasi ye fɛn ye hadamaden de nature i nisɔn ka di mais fɛn dɔ bɛ se k'i sɔrɔ o b'i dusuma kasi kosɛbɛ donc n'o dusuma kasi tɛmɛna dɔgɔkun 2 la donc wagati de an b'a jate i n'a fɔ a kɛra bana ye dusukasi bɛ sɔrɔ fɛn minnu fɛ ni an tagabolo la sisan banniw ka ca baara tiɲɛw bɛ dɔw tɛ baara la alors que sokɔnɔna problème ka ca dɔw i b'a sɔrɔ dɔw jɔlen don du ye o bɛ tanya donc o dusukasi o miirina kow mana na olu de bɛ se ka na ni dusumakasi ye o ye social côté yɔrɔ ye maintenant bana fana bɛ se ka kɛ a sababu ye a bɛ n'a fɔ hakilina sugu dɔw fana tali i n'a fɔ minnu bɛ to ka dɔrɔgu ni fɛn dɔw ta olu fana bɛ se ka kɛ a sababu dɔ ye dusumakasi suguya ka ca mais an tɛna se k'an da don a bɛɛ la minnu bɛ ye ka caya an bɛna an da don olu de la o dɔ ye mun ye an b'a fɔ ma ko dusumakasi wagati ni wagati n'an ko wagati ale bɛ na n'i y'a jateminɛ i bɛ se k'a sɔrɔ a tigi samiya o samiya a dusumakasi bɛ na la naturellement ko kɛra la ko ma k'a la a bɛ na donc an ko ma ko dépression saisonnière o kɔfɛ dɔ fana bɛ yen o ye dusumakasi gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ n'an ko ma ko dépression majeure donc dɔ fana bɛ yen a ko dusumakasi dogolen dusumakasi dogolen o de ka ca an fɛ kosɛbɛ parce que i b'a sɔrɔ a tigi bɛ na i ma k'a man kɛnɛ n'a ma fɔ ko sumaya b'a la a b'a ko kɔnɔdimi b'a la a b'a ko kɔdimi b'a la mais i b'a sɔrɔ base yɛrɛ ye dusumakasi in de donc o de la to an y'a fɔ ko a bɛ fɔ ko dépression masquée o de ka ca an fɛ kosɛbɛ dusumakasi fɛn fɔlɔ ye min ye n y'a fana cogo min na n bɛna minnu fɔ n'olu kɛra adamaden na ka tɛmɛ dɔgɔkun 2 kan o wagati de an b'a dɔn ko dusumakasi banalama bɛ a tigi la o dɔ ye mun ye o ye an b'a fɔ min ma ko douleur morale komi a tigi dimi b'a kan mais a t'a dɔn dimi bɛ a yɔrɔ kelen min kan donc diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ bɛ nege bɔ a la donc diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ bɛ nege i b'a sɔrɔ fɛn fɛn ka d'a ye ka tɛmɛ olu si nege t'a minɛ bilen a bɛ kɛ mɔgɔ fana ye min tɛ gɛrɛ mɔgɔ la bilen ayi a b'a kelenna wa n'a y'a da sufɛ sɔgɔma a wulili ka gɛlɛn a tɛ sunɔgɔ la mais il a du mal vraiment ka wuli sɔgɔma o b'a la donc sunɔgɔbaliya fana bɛ i sen don a la dɔw fana dumuni yɛrɛ nege b'u dɔw bila u tɛ se ka dumuni kɛ donc n'i y'olu jateminɛ mɔgɔ min na ka se dɔgɔkun 2 ma an se mun b'a ka kɛ ka se n'a ye kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ yen dusumakasi mana mɔgɔ minɛ ni a ma se kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ yen a bɛ se ka taga ɲɛfɛ ka se dɔ ma n'an ko ma ko mélancolie o ye dusumakasi juguman yɛrɛ i bɛ juguman min dɔn o y'o de parce que a bɛ i n'a fɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la solution yɛrɛ tɛ yen bilen donc n'o dun kɔma dɔrɔn o de bɛ na ni ka dankari yɛrɛ ka ɲɛnamaya la o de bɛ na ni o ye parce que i b'a sɔrɔ dusumakasi bɛ mɔgɔ la komi n y'a fɔ cogo min na diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛ nege bɔ a la donc le fait que diɲɛlatigɛ nege bɔ a la a b'a fɔ est ce que nafa b'ale la diɲɛ kɔnɔ bilen donc a sugu b'a préféré u ka sa donc o de la to caman bɛ dankari u yɛrɛ ka ɲɛnamaya la quoi dusumakasi bɛ se ka kunbɛn ni min ye o fɔlɔ ye limaniya ye i ka da la diɲɛlatigɛ la ni fɛn fɛn y'i sɔrɔ a kɛ kun ye k'i yɛrɛ waju ou bien ka mɔgɔ wɛrɛ waju o ye fɔlɔ ye filanan kana doni ta i kelen na ni doni b'i kunna cogo cogo a ɲɛfɔ dɔ ɲɛna i n'o ka kuma kɛ o k'i bilasira mais kana a ɲɛfɔ bɛɛ fana ye parce que bɛɛ tɛ se ka mɔgɔ bilasira ni e nana i ka kuma fɔ mɔgɔ ye parce que dɔw bɛ yen u bɛ u yɛrɛ bila i place la a n'a man kan o de la an b'a ɲini mɔgɔ fɛ n'i bi dusumakasi bila n'i fɛ ka ɲɛfɔ mɔgɔ ye i ka taga kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ yen n'an k'olu ma psychologue ou bien psychiatre i ka se olu ma olu k'i bilasira parce que olu y'a kalan de kɛ donc olu b'a dɔn kuma min kan ka f'i ye olu b'a dɔn kuma min kan ka f'i ye Abdoulaye Mayiga ale bɛna Mali kɔnɔna kunnafoni ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni lase an ma teliya la
ka kɛ ni kunnafoni sɛbɛn dɔ bɔli ye alamisa don juwe kalo 28 san 2022 Mali sanfɛ kiribulonba ka procureur min be a ko juwe kalo tile 25 maa dɔw bilala kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ ka daa kan maa nunu tɔgɔ yɛrɛ wale dɔw la min bɛ se ka an ka finitigilakaw bali u ka baara kɛli ɲuman na. O maa nunu de ye Bubu Sise n'ale ye minisiri kɔrɔ ye min tun bɛ an ka jamana nafolow kunna, Cɛma Iber Kulubali minisiri kɔrɔ min tun bɛ an ka finitigilakaw kunna, Mamadu Jara ni ale donnen don ni Igor ye n'ale fana ye minisiri kɔrɔ ye min tun bɛ an ka jamana nafolo kunna, ani Babaliba n'ale tun ye BMSSA ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ ye. Burkina minisiri min bɛ dugu jukɔrɔ nafolow ɲɛma a y'a suda jamanadenw na ni kunnafoni sɛbɛn dɔ bɔli ye alamisa don juwe kalo 28 ko damanda minnu b'u ka jamana kɔnɔ k'a bɛɛ ka sanu ɲini jɔ fɔlɔ. A ka fɔla ni baara jɔn in bilala sen kan ka kɛ ni samiya nali ye ani lakanabaliya min bɛ jamana kɔnɔ. A y'a laɲini baarakɛlaw bɛɛ fɛ a ka laɲini ka labato ka daa kan jateminɛw bɛ kɛ wa ni maa minnu minɛna kumakan sɔsɔli la ɲangili bɛ bɛn o kan. Sibiri don juwe kalo tile 30 san 2022 Gazprom n'ale irisi jamana gazisoba dɔ ye a y'a yira k'ale bɛ gazi di jɔ fɔlɔ Letoni jamana ma n'ale bɛ jate Europe jamanaw fɛ. A ka fɔla min de y'a bila na o de ye Europe jamanaw ye ɲangili min ta ka Irisi sɛgɛrɛ ka kɛ ni ani Ukraine ka kɛlɛ ye. Kabini juin kalo tɛmɛnen Irisi jamana ye dɔbɔ a ka gazi di la Europe jamanaw ma ka daa kan u ye ɲangili min ta ka sɛgɛrɛ sababuya la. Sibiri don juwe kalo tile 30 san 2022 Chine finitigilakaw kun kan ka baaradege dɔw kɛ kisɛci bɛ bɔ minnu kɔnɔna na u ka jamana fan min ɲɛsinnen don Taiwan jamana ma n'o ye Pingtan ye. Ni laɲini kɛra jamana ɲɛmɔgɔw de fɛ kabini alamisa tɛmɛnen ka daa kan Amerikanw ka député ɲɛmɔgɔ Nancy Pelosi kan ka taa Taiwan don nataw la wa Chine fɛ o ye k'ale dakɔrɔbɔ. Nɛgɛjurusira dɔ sen fɛ alamisa don Chine jamana ɲɛmɔgɔ ye Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ladɔnniya k'ale ti jɛni Ameriki ni Taiwan ka gɛrɛɲɔgɔnya ye. Nga Ameriki ka secrétaire d'État Anthony Blinken a y'a yira juma don k'u ka jamana ni Chine bina bɛn fɔla Taiwan ko kan. Ni le bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaru la mun labɛn Actuel Media ɲɛmaya so fɛ ka lasaw ma ani cawa ɲɛmadali la aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ala ka Mali kolo suma. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.